Aw ni yakuma bi an bɛna pomme de terre n'o ye wosoninjɛ ye an ka kan na, an bɛna ale de yiran zɛgɛnɛ tulu la. Zɛgɛnɛ tulu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen Mali kɔnɔna na, wa an yɛrɛ maliyɛndenw fɛ. Komi aw ɲɛ b'a la ka ban, ne ye n ka wosoninjɛ tigɛ k'a fara bɛɛ bɔ a la k'a tigɛ k'a misɛnya k'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛ ji fitinin kɛ barama kɔnɔna na dɔrɔn k'a balabala dɔɔnin dɔrɔn. Yanni an k'a datugu n'o ye ka barama bugu a da la, an bɛ kɔgɔ fitinin k'a la k'a to yen nɔ a ka wuli miniti 2 bɔɲɔgɔnko. N'a wulila dɔrɔn an b'a sɛnsɛn k'a ji bɛɛ bɔ a la k'ale bila kɛrɛfɛla la. An bɛna an da don ale de nafa la dɔɔnin n'o ye zɛgɛnɛ tulu ye. Komi an caman b'a kalama, zɛgɛnɛ kɔni fɛn lankolon t'ale, kisɛ min bɛ zɛgɛnɛ kɔnɔna na dɛ, ale de bɛ bisi k'a tulu bɔ tan dɔ. N'a sɔrɔla e de ye maa ye k'i ka taux de cholestérol yɛlɛlen don kosɛbɛ, tension b'i la, diabète b'i la, diɲɛ laban bana ninnu cardiovasculaire n'an bɛ se k'a fɔ ko AVC dɔɔni, a faamuyalen don n'o tɔgɔ ninnu ye, ale de ka ɲi o bɛɛ ma. Wa hali n'o dama dɔrɔn tɛ, maa kan ka nin dɔ ɲini k'a bila i kɔrɔ, sabula a bɛ kɛnɛya sinsin an farikolo la yɛrɛ de. Wa tulu min don foyi de ɲaaminen t'a la, a bɛ jate tuluw fɛ i n'a fɔ situlu, huile d'olive, sabula ale de ka girin. A ti komi i n'a fɔ an bɛ tulutɔ minnu dun dontɔw la, olu ka fɛgɛn cogoya min na. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na, ne y'a temi verre ɲɛ 2 de kɛ n ka barama kɔnɔna na, n bɛna n ka wosoninjɛ yira n'a ye. A ma se yɛrɛ i k'a fɔ k'i b'a caya. N'a sɔrɔla ko don tɔw la e bɛ tulu temi verre ɲɛ 4 de kɛ k'i ka yiranni kɛ, n'i b'a fɛ ka yiranni kɛ ni zɛgɛnɛ tulu ye, a ma se o bɛɛ la, i bɛ tulu temi verre ɲɛ 2 ta dɔrɔn a b'a yiran. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na, a sina ka daga fa ten nɔ tulu la, sabula ale de bɛ kanga ka yɛlɛ. Miniti damadɔ dɔrɔn an ka wosoninjɛ selen filɛ nin ye. Wa n'an b'a yiran, an tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ, sabula an b'a nafa de kɔ. N'i ye tasuma caya kɔrɔ dɔrɔn, o bɛ nafa dɔgɔya ka bɔ a la. Tobili bɛ se ka k'a la, a bɛ se ka kɛ cruditéw la n'o ye saladiw ye, yiranni bɛ se ka k'a la tan cogoya in na. N'Ala sɔnna a ma, n bɛna a bɛɛ ɲɛ yira aw la dɔ dɔɔni. Maa minnu mako b'a sanda la, n bɛna nɛgɛjuru sira kongo ja sanfɛla la.